kelen bɛ sɔrɔ tigɛ ɲɛmɔgɔ dafara ni miniti 30 segukaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛ la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma seli ka kɛ ni an ka jamana bɛ lahala min na an bɛ don min na i n'a fɔ bi jɛkuluba min bɛ wele an ka bɛɛ maya la a ɲɛmaaw ye tile kelen kɛrɛnkɛrɛn walasa ka dugawu donba kɛ cogo min na bɛn ani kelenya bɛ se ka segin an ka jamana kɔnɔna la kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka bɛn maya la ɲɛmaaba président d'honneur Seydi Badara Aliyu Hayidara de bolo Sadio Sidibe ani Baba Keita tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la bisibiri ni o bɛnna octobre kalo tile 25 ma Malien denw ye ɲɔgɔn sɔrɔ muso kunda ni o bɛnnen bɛ Bamako sigida gale la n'a kun tɛ fɛn wɛrɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka alaba in deli lala gɛlɛya min b'an ka jamana in kan caman bɛ se ka taga bɔ a la cogo min na i n'a fɔ a dogolen tɛ diɲɛma la cogo min na k'a fɔ gɛrɛntɛ min talen bɛ ka se an ka Mali jamana ma bi i n'a fɔ maa ni jugu minnu kelen bɛ ka lakanabaliya ta k'a ɲɛsin Mali jamana ma bi ka se ka ala welew kɛ min b'a to ala bɛ se ka an don u kalo dibi la cogo min na hakilina in ala bɛnna jɛkulu fɛ min ni o ye association an ka bɛn maya la ni a président d'honneur ye an fan karamɔgɔ denkɛ ye Seydi Badara Aliyu Usmani Hayidara Maliendenw bɔra Bamako fan bɛɛ lajɛlen na ka na hakiliw ni dusukun kɛ kelen ye ka ala deli kɛ diinɛ ma bɔ diinɛ la taabolo ma bɔ taabolo la i n'a fɔ association yɛrɛ ka kunnata ye min ye min b'a to bɛɛ bɛ se ka deli kɛ i ka fana cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan ka ala wele an ka jamana ye n'o ye Mali ye n'i y'a ta k'a lajɛ jamana bɛ crise min kɔnɔ jamana bɛ degun min kɔnɔ a dogolen tɛ aw ni ne la basigibaliya bɛ an ka jamana kɔnɔ o nana wolo ko wɛrɛw la o dogolen tɛ an n'aw la an bɛ waati min na carburant a tɛ ka sɔrɔ jamana kɔnɔna la n'o man kɛra i b'a ye jamana bɛ jɔ de parce que mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si donc o hukumu de kɔnɔna la an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Badara Aliyu Usmani Hayidara ye an ka bɛn maya la tɔgɔ la n'o ye association an ka bɛn maya la ye ka bɛɛ lajɛlen wele chrétien silamɛ laadalatigi hali mɔgɔ min dalen tɛ foyi la mais ka dɔn k'a fɔ hadamaden de bɛɛ lajɛlen an ka na an ka ɲɛsin ala ma an ka ɲɛsin an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an ka dusukun kɛ kelen ye an ka hakilina kɛ kelen ye k'a ɲɛsin ala ma degun min bɛ jamana kɔnɔ ala bɛ se ka wuli ka bɔ jamana kɔnɔna la cogoya min na maa o maa bɔra yɔrɔw la bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko nakun kelen de bɛ bɛɛ la ni o ye an bɛ se ka daba masa in deli cogo min na gɛrɛntɛ min b'an ka jamana kan ka taga wuli ka b'an kan cogo min na i n'a fɔ chrétien diinɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la protestant fo ka taa se katolikiw ma olu bɛɛ ye ala deli kɛ min b'a to ala bɛ se ka gɛrɛntɛ in ta ka wuli ka bɔ an kan cogo min na ka fara ladalamaw kan ni o ye donsow olu fana ye ala deli kɛ u ka cogoya la min b'a to gɛrɛntɛ in bɛ se ka ta ka bɔ an kan cogo min na an bɛɛ kɔnɔ dilan ala ye fɛn min dilan ni bɔgɔ ye o tuma fɔra ma ko adamadenw o tuma o adama o ka ji filɛ dusumanji don ni ti sa dɛ mɔgɔw ma sa i bɛ ala bolo ye farikolo de bɛ sa farikolo fana dɔn o tuma adama ɲɛ b'a la nin kɛnɛ kan a bɔra kɔrɔbɔ fɛ ala ka se ka taa dɔn na ala ka jugu malo an bɛ an ka balimakɛ fo Aliyu Badara ka a fakɛ fo min kɛla sefukɛ ye Usmani Hayidara an ka foli bɛ a ye u b'a fɔ ten ko n'i y'a mɛn ko dɔnni kunna ni sababu ɲuman an bɛ se ka fɔ ko an fa de ye nin ko sababu ɲuman ye an ka foli bɛ a ye n'an bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ an fakɛ ye Hayidara ka tɛgɛrɛ fɔ a denkɛ ye Aliyu Hayidara ka foli di ni association mɔgɔ bɛɛ kelen kelen ma ni ko yɛlɛma ka kɛ a tɛ taa ni gɛlɛyaw kɔ o la an ka foli bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye o bɛ baara ɲuman min na o bɛɛ bɛɛ kalama ko mɔgɔ ka ala deli tuma bɛɛ a kana sɛgɛn o n'an welela deli kama an bɛ na ka o deli kɛ jamana ye. n'an bɛ fɛ ka jamana ka taa ɲɛ an ka sɔn ka yafa ɲɔgɔn ma parce que hali sini an b'a kɛ ɲɔgɔn na n'aw jɛnna n'a ye sisan nɔ an bɛna deli kɛ matigi Yesu ko n'an bɛ deli kɛ n'i ye mɔgɔ fila ye ale ban cɛ la mɔgɔ fila anw dun yana ala de b'a dɔn an ye mɔgɔ dama ye an ka ca wa n'an ye deli kɛ k'an tilen ka an yɛrɛ majigi ale kɔrɔ a b'an ka deli lamɛn n'i bɛ deli kɛ i b'a kɛ ni dusukundiyaya ye ani yɛrɛ majigi adamaden anw tɛ foyi ye ala bolo.
daminɛ sigida ɲɛmaw la fo ka taa se maaba wɛrɛw sifinnakaw musolakaw fo ka taa se didilamaw bɛɛ y'i fara ɲɔgɔn kan ka alaba in deli min b'a to gɛrɛntɛ in bɛ se ka bɔ an kan cogo min na silamɛ diinɛ tɔnba olu ka lasela y'a jira k'a fɔ bi ɲɔgɔn sɔrɔ kun fila t'a la ka alaba in deli min b'a to gɛrɛntɛ in bɛ se ka taga bɔ an kan cogo min na. ala bɛ maaya la a association ko ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn o kɔfɛ a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye a Seyid Badara Usman Haidara ko k'a yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn a ka nin hakili ɲuman ye a n'a ka nin kɛwale ɲuman ye ka ɲɛsin jamana ma. An bɛɛ lajɛlen bɔra Adama de la an bɛɛ bɔra Hawa de la munna anw bɛ ban ɲɔgɔn na i kɛra nation o nation ye n'i kɛra adamaden ye kaban an ka ɲɔgɔn minɛ n'o adamadenya kelen ye. Ya Rabbi ala k'an ka jamana basigi ala ka hɛrɛ k'an ka jamana kɔnɔ ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka kelenya don a kɔnɔ. An fa an karamɔgɔ Seyid Sherifu Usmani Madani Haidara ale denkɛ ni o ye a Seyid Badara Ali Usman Haidara ale min ye hakilina in taba ye sabula association an ka bɛ mayala ale de ye a ɲamaba ye a jira k'a fɔ hakilina in kun wɛrɛ t'a la ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen wele diinɛ ma bɔ diinɛ la taabolo ma bɔ taabolo la bɛɛ ka niyɔrɔ duwawu kɛ jamana ko la cogo min na an bolo donna k'a fɔ kɛnɛ in a kun cɛra ni aladelibaw ye ani bɛɛ ka duwawu kɛ i fana cogo min na. An bɛ to ala wele kɛnɛ in kan mun sigira sen kan an ka bɛn maya la ɲɛmaaw fɛ muso kunda la sigida fɔlɔ la a président d'honneur n'o ye Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara denkɛ a Seyid Badara Ali Haidara a ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ. An bɛ kɔn ka tanu di ala de ma k'ala barikada n'an bɔra yen ka kɛnɛ nabaga bɛɛ fo ka bɛ waleɲuman dɔn ka daminɛ jamana sanfɛso la ka na se a dugumaso ma ka jamanaden bɛɛ fo danti foli min na surtout minnu ye an ka wele jaabi sɔgɔmada in na ka na fara an kan jɛ kɔnɔna la jɛ min n'a dabɔra ka dugawudon kɛ an ka jamana ye a bɛ dekun min kɔnɔ sisan ka sanga ni dekun caman ye alors nka ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka ɲɛ kɛ kelen ye ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka jamanaden ɲɛ tɔgɔ la ni o y'an ka citoyenneté ye alors ka se ka na fara ɲɔgɔn kan ka dugawudon kɛ donc o la an nisɔndiyara an balima minnu bɔra k'an ka wele jaabi ministre n'o ye denmisɛnninw sifinw ka ministriso ye a y'a ka représentant bila ka na a ka lasigiden min nana ka na a ka wele jaabi a nɔ la ka se an ka Bamako dugutigilakaw ma n'o ye Ture ni Ɲarew ye ka se an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma diinɛ taasira bɛɛ ka kerecɛnso silamɛso ani ka se laadaso ma alors olu minnu nana ka na an ka wele jaabi donc an nisɔndiyara kosɛbɛ ka se citoyen yɛrɛ tɔ bɛɛ ma minnu bɔra ka jamakulu ka na nin dugawu in kɛ an bolo fɛnba ye alors an bɛ foli lase nin bɛɛ lajɛlen ma wa nin bɛɛ kɛra an nisɔndiya ko de ye an bɛ ala barikada n'a ye ka jamanaden bɛɛ barikada n'a ye min bila ka wele in kɛnɛ sigi o tɛ dɔwɛrɛ ye ne ye maliyɛn de ye n ye maliden de ye n bangera Mali de kɔnɔ yan o la n fa jamana n'a bilala dekun kɔnɔna la a n'a bilala hɛrɛ ko kɔnɔna la o kan ka se ka labaara ne Badara fɛ janko ka taa se ne ye jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye n kɛra sababu ye ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min n'a ma sigi foyi kama fɔ hadamadenw bɛɛ bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ cogo min na hɛrɛ la ka sɔrɔ a ma siya woloma a ma taasira woloma a ma diinɛ woloma alors nin kɛra o jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye bi o ka kan n ka se ka nin kɛnɛ in sigi k'an ka jɛkulu den bɛɛ wele diinɛ fɛn fɛn b'a kɔnɔ ani siya fɛn fɛn b'a kɔnɔ o bɛɛ ka na an ka jamana a bɛ dekun min kɔnɔ bi an ka jɛ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o kɛra o sababu ye n nisɔndiyara kosɛbɛ i n'a fɔ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la jamana in maaba bɛɛ bɔra ka na an ka wele jaabi parce que jamana in maaba so olu y'an ka faamalakaw ye ani kana se an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ani kana se hali an ka ɲamakala bondaw ma ani kana se hali jamanaden tɔw bɛɛ lajɛlen ma ninnu bɛɛ ye maabaw de ye jamana in kɔnɔ donc olu maaba minnu farala ɲɔgɔn kan ka na an ka wele jaabi nin waati koronnen kɔnɔna la waati min dɔw yɛrɛ y'u ka essence bɔ ka kɛ dɔw kunna ne yɛrɛ b'o seereya mɔgɔ dɔw sera yan dɔw de y'u ka carburant bɔ ka k'o kunna pour que u ka se yan donc o la vraiment k'a ye nin bɛɛ sera ka bɔ ka na u faso ko la n'o ye Mali ko ye
alors o kɛra fɛn ye min ye nisɔndiya kosɛbɛ baara minnu dabɔlen don ka bɛn sinsin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ hakili la o baara yɛrɛ dɔ ye an bɔra ka nin min kɛ parce que dugawukala min bɔra ka kɛ an b'a jigiya dekun min bɛ yen a bɛna dɔ k'o la wa a bɛ tila ka dɔ kɛ tuguni an yɛrɛw cɛ bɛn na o kɔfɛ an ka bɛn maaya la su ani tile a bɛ an ka c'est-à-dire bɛn bɛ se ka na cogo min na a b'o baara de la donc o baaraw olu caman kɛra hakililaw yɛrɛ caman témoigner bon an b'o fɛnɛ kan ni ala jɛra n'a ye a tɛna mɛn an bɛna baara wɛrɛw boloda mais an bɛ dugawu kɛ bi an ka jamana de ka basigi la ani jamana ka ɲɛsuma la fɔlɔ o de y'an ka préoccupation belebeleba ye bi fɔlɔ n'a jara ala ye. dugawu fɛn fɛn kɛra ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ dɔnta kawura kɛnɛ minnu tun sigira sen kan k'a ɲɛsin imama tɔndenw ma n'olu ye alimamuw ye n'a tun bɛ tali kɛ yuruguyurugu ani dunkojuguya kɛlɛli ma o hukumu kɔnɔna la kɛnɛ dɔ sigira sen kan ka bɛn ni sibiridon octobre kalo tile 25 ye walasa ka jateminɛ kɛ a baaraw bɛ lahala minnu na Lala Kuyate ani Seydou Niari ka sɔrɔlenw don. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا Kasangani ni alkurane sanuman kalankan nunun de ye ni kunnafoni di kɛnɛ ani ni lafamuyali kɛnɛ sigira ko ta ko ɲɛsin limama yɛrɛ ale tɔndenw ma minnu bɛ bɔ marabuluw kɔnɔna na ni o ye région ye kɛnɛ in bɛ tali kɛ sigi dɔ bɛnkanw walawalali la sigi min yɛrɛ labɛnna kulu fɛ min sigi ku ye ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na a fɔ o kile o maaw fɛ ni u y'o ta ko ɲɛsin alimamiw ma ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen o siratigɛ de fɛ limama yɛrɛ y'a kanu kana sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a ka tɔndenw ma minnu bɛ bɔ marabolo kɔnɔnaw la an ye sigi kɛ yuruguyurugu de kan 2022 an kun ye liburu dɔ bɔ yuruguyurugu kan ka fɔ yuruguyurugu ye cɛrɛ min kɛ Mali kɔnɔ alimamu ka wuli k'u jɔ mun kɔsɔ u k'u seko k'a la k'a lase mɔgɔw ma mun sɔsɔ yuruguyurugu in dɔ bɛ se ka bɔ a la wala a bɛ se ka dabila parce que a b'a dɔn yuruguyurugu n'a bɛ jamana o jamana kɔnɔ o jamana tɛ taa ɲɛfɛ maa kelen ka maa bɛɛ ka nafa ta i kelen ye o tɛ bɛn 2005 san ani 2019 kɔnɔ yuruguyurugu ka wari min tiɲɛ Mali kunna a bɛ miliyari 1,000 ani miliyari 200 ani miliyari 66 n'a sɔrɔ u kun baarala a baara ko ɲɛma a kun se ka dɔgɔtɔrɔso i y'a fɔ hôpital du Mali a kun se k'o si 200 ani 64 don Mali kɔnɔ a kun se ka dɔgɔtɔrɔso misɛn 1,000 ani 700 ani 67 jɔ Mali kɔnɔ n'o o wari dɔw ye k'o tiɲɛ jamana ma o jamana ka ɲɛtaa wa a ka kɔta de don o yɛrɛ ka filɛ jamana in bɛ kan min kan o de y'a to alimamu an y'a ɲini population fɛ yuruguyurugu a ka se ka dabila sigi in yɛrɛ a laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen de ka se ka fɛɛrɛw di alimamiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɔra an ka marabolow kɔnɔna na ka na ni sigi in na u ka se ka t'o fɛɛrɛ ninnu bila sen kan yaasa yuruguyurugu wale minnu bɛ ka kɛ an ka marabolow kɔnɔna na n'a ka di ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se k'u jeniyɔrɔ fin olu la yaasa maaw bɛ se ka yuruguyurugu wale ninnu dabila bi sigi in ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen de ye an delila ka sigi dɔ kɛ ka tɛmɛ o kɛra bɛɛ ye bi ta ye jumɛn ye fɛn mun kɛra ka tɛmɛ est-ce que a baara bɛ ka nɔbɔ wa ou bien a ma nɔbɔ filanan ye mun ye particularité filanan min b'a la an ye nin kɛrɛnkɛrɛnnen régionaux ye a kun ka di an ye jamana région bɛɛ ka na mais wagati n'a cogoya kama olu bɛɛ ma se ka na mais minnu sɔrɔla olu nana min fɔra olu ye ka tɛmɛ an bɛna olu lajɛ bi est-ce que olu fɛnɛ sera ka baara in kɛ ou bien o ma se k'a kɛ mun y'u jɛ u b'o fɔ an ye ani hakilina min fɛnɛ b'u fɛnɛ na n'u y'o ye fɛn in na u bɛn'o fɔ an ye an bɛ se k'o dɔ faamu sigi in kɔnɔ olu nali min filɛ nin kɛnɛ in kan koma segini na an b'a f'u ye u ye baara in bila yɔrɔ min na u k'a tɛmɛ o kan parce que an filɛ crise min kɔnɔ sa an ye kalan min kɛ nin ye u kun ani formation in a kɔlɔlɔ de filɛ nin bɛna kɛ darisu de nin ye leçon de ye nin tɛ k'a fɔ k'a fɔra mɔgɔ ye dɛ nin kɛra bɛɛ ɲɛna sisan olu bɛ taa ni fara fɔlen in kan k'a fɔ mɔgɔw ye bɛɛ bɛ da la k'a fɔ ko
aw kun ye mun fɔ an ye kɔrɔlen an kun ma da la mais sisan an dara la ni bɛɛ kun ye jamana minɛ ka ɲa an b'a fɔ ko jamana bɛ ɲa 100% o yɔrɔ tɛ yen a mana kɛ cogo cogo tiɲɛni dɔ bɛ yen mais n'an bɛɛ kun y'an jɔ an jɔyɔrɔ ani alimami minnu b'a fɔ ko nin t'an ka ko ye nin ye politikimɔgɔw ka ko ye bɛɛ b'a la bi bɛɛ ɲɛ gannen don bi aw ni anw aw journaliste anw an bɛɛ ɲɛ gannen don parce que an bɛɛ mago bɛ fɛn dɔ la jamana kɔnɔ fɛnw bloquelen don nin bɛna kɛ kɔmasegin ɲuman ye somɔgɔ sama ɲuman ye nin olu yɛrɛ bolo n'u bɛn'u ka kumaw fɔ dugudenw ɲɛna silamɛw ɲɛna o b'a faamu tiɲɛ na a ye min fɔ an ye tɛmɛlen na jurugujuru ko kan an bɛɛ kan ka minɛ ni sɛbɛ ye bɛɛ kan ka jamana fɛnw minɛ ni sɛbɛ ye an bɛ se ka kisi n'a ɲɔgɔnnaw ma cogoya min na. Nin siratigɛ kelen in fɛ limama maaw y'a ɲini alimamiw fɛ minnu tun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na ko n'u ser'u sigiyɔrɔw la u ka taa kɔmasegin kɛ u ka sigidalamaw ye yaasa nin waleya minnu bɛ kɛla sigidaw kɔnɔna na su ni tile caman ka se ka bɔ o la an ka jamana kɔnɔna na. Alhamdulillah an ka sigili fɔlɔ 2022 kɔnɔ an ye Mali région bɛɛ wele mɔgɔ saba saba ka na ka cikan d'u ma o kɔfɛ an bɛ segin ka na bi k'u wele n'o bɔra wala n'o ma bɔ o lahala in bɛ o cogoya la an bɛ min fɔlɔ dɔrɔn alakira min fɔ sin fatani ko ala ummati wa salahu salahan nas ya fasada nas al umra wal fuqaha wa ijma'i kale mantono kulu fila bɛ n'olu ɲɛna bɛɛ ɲɛna n'u cɛnana a kɛra baara ye o ye jumɛn ye o de masakɛw ni o ye faamaw ye fɔlɔ a filanan o ye dɔnnibaaw ye ko ni ninnu tilenna bɛɛ bɛ tilen mais n'olu ma tilen a kɔlɔlɔ bɛ yen ala k'an kisi a ma kuranna aya fana nana ni hakilintigi dɔ ye ko inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ko ala tɛ yɛlɛmali foyi kɛ fɔ aw yɛrɛ k'a laɲini n'i bɛ jugujugu min kan o bila dɔrɔn ala b'i lafiya n'i bɛ ɲuman min kan walima ni hɛrɛ min b'i kan ala t'a yɛlɛma fiyewu fo ni yɛrɛ nana ni yɛlɛmali dɔ ye wala an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an ka siran ala ɲɛ hakɛ min b'an kan bi tɔɲɔli min b'an kan bi degun min b'an kan bi an ka segin an ka ala filɛ an k'an ka danbe filɛ an k'an ka kokɔrɔw filɛ an b'a ɲini u fɛ k'u jija Bamako tiɲɛnen bɛ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen y'a jate ala wari tunu fanba ye Bamako de ye mais région fana an b'a ɲini u fɛ o fana ka kuma n'u ka faamaw ye u ka kuma n'u ka baarakɛlaw ye u ka kuma n'u ka commerçants ye an bɛɛ lajɛlen ka siran ala ɲɛ an ka dɔn sini laharamɛ an bɛ taa ɲininka. Hakilina jiginna maaw ladɔnniya k'a fɔ ko ni sigiba in daminɛ la limama maaw y'a kanu ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin imam Fode Sise ma n'ale tun ye limama yɛrɛ ɲɛmaaba ye nka ni ala y'ale miniji dɔgɔya alamisa tɛmɛnen. hali bi an bɛ to imama ka nin kɛnɛ in kan an ka ɲininikɛlaw y'u ka kuma galamanin tɛngu maa dɔw la an ka ɲɛma dɔw fɛ. an bɛ foli ni barikada ɲɛsin an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ye ka da a ka jɔyɔrɔ ka ala ko la ka da a ka jɔyɔrɔ ka diinɛ ko la kɛrɛkɛrɛ ma ayiwa an ka komine kɔnɔna ne yɛrɛ min fɛ ne ka kuma aw ɲɛ kɔrɔ ayiwa bonya de bɛ n'a cɛ bonya damatɛmɛ ayiwa ala ye n ka ko diya ye ala ye n bonya don a bolo ne min filɛ nin ye ne ye ayiwa an bɛ ɲɔgɔn kalama bi ko tɛ. walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn. Madagascar kaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ Angela Joel min ye fanga bila k'i yɛrɛ ta ni surasi sigin bɛ a nɔna bi minisiri ɲɛmaa kura ye sariya se ta k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmakɔrɔ Angela Joel bi bɔ Madagascar ka denya la. Minisiri ɲɛmaa kura ye laseli in kɛ Madagascar jabaranisoba yɛrɛ de la ni b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa min gwɛnna nisɔngoya taamanaw fɛ Madagascar jamana kunna. Angela Joel a tɛ se k'i sen don jamana ɲɛmaaya ɲinini kalata wɛrɛ la bilen Madagascar jamana kɔnɔ bawo san 2014 jamana ɲɛmaakɔrɔ Angela Joel a y'i yɛrɛ kɛ Faransi jamana den ye k'o sɛbɛnfuraw sɔrɔ a yɛrɛ la a barata jamana sariya suma sariya sen 42 u ko Madagascar ka den Madagascar ka den n'i y'a dabɔ a kama ka jamana wɛrɛ lakodɔn sɛbɛn ɲini i yɛrɛ la i ka Madagascar ka denya bi sin ka bin ka bɔ i ka ten i tɛ lakodɔn Madagascar ka den ye bilen a ma ladɔnniya k'a fɔ san 2023 kuma min na ni jamana ɲɛmakɔrɔ Angela Joel bɛ ka mandat 2 ɲini Madagascar jamana kunna
fanga sinamato nye fa bela jeleke mangayi ka fo jamana nyema mangi kambo ka fanga nyini Madagascar baw Madagascar ka denteble Faransi jamana la ko don zebe bela ayere labana ka jongwala jo ala ka fo ale Faransi jamana la ko don zebe ta kumingamo ade minume sanve kalanzo la Faransi jamana kono oluka sibemvura ku no yali kwa ya dabo de kamo Octobre kalo injamanja de la jamana nyema Angera Joel kwa wilila kabo fangana jamana de unve nisoku ya tama usimve ka sabu ke jamana gule yayi abina fa ere blala jamana de unye $2 ka jamana nyema marka ravalumana ni kwa wili kabo fangana chukomi aire kwa wilila uchoro mami nye fangata anona bi oye koloneli ye surasi yako nako Mikael Octobre kalo tilitani nani temene akafuru basigili kera jamana kuna Venezuela jamana nyama Nicolas Maduro ko abi weleda kanyashi Ameriki jamana gun jamana umo kerengere ninyana Ameriki wurudu yamba o jamana unyamo ukala ja kutegedi nyomo ka kudo kumbe Ameriki jamana nyama Donald Trump ba faka kele do bi Venezuela jamana ka kodrogu jagula ukeleli ko damba yereye na kera kefenye kwa kololo lababisi Ameriki wurudu yamba jamana ubela jelemo nu ka konoi Nicolas Maduro Venezuela jamana nyema ayela sele inge Venezuela jamana nizo bala ako Venezuela jamana nyema uka jira Amerika jamana nyema la ka fo drogu jago fanji te Venezuela jamana kono ngauna tabe Donald Trump ni dambe Venezuela ka adun jidome ka fo Venezuela taji adugu jugoro na fasoro sirawu Donald Trump mago jombe uludela Okmana manye ka fo atise ka ngaloda Venezuela jamana na kwa keme mugujugu la jamana ye inafo Iran wali kele Iraki Saddam Hussein le ubina ulu kanjugumi kwa ba fekana bi Venezuela ka akataji nofe ni drogu jago dalaka de ye Nicolas Maduro akwa kashidon ka fo drogu jago fanji ate Venezuela wa kokaini ni oye drogu mindanyi abitla ni femi nyeni oye kukaye o sene yoro te Venezuela fanji wadla yoro kake kukaini o te fanji nga yani Nicolas Maduro kani ndanigeli kunje Venezuela jamana nyema CNN kuna fonidisra Ameriki oya jira kafo Donald Trump ka fanga abeka yoro do bunde chuko nyini Venezuela jamana kono akeme ka yoro minunge drogu jagula nyema ba usoro yoro ye udaga yoro ukaba fe kulu bun Venezuela jamana kono akakurumba umino nganga ye kwajika no yekeleke kurunye olu bidaka kwajika na minengaba kukunda Venezuela ya vaka Ongrika ukaminisiri nyama Victor Orban ngwa damba la kafo laje minganga ke Amerika jamana nyama Donald Trump ni irisila jamana nyama Vladimir Putin nje anake ako olu yeruka kono la ni oye Nazara la toma Union Européenne kono Vladimir Putin ni Donald Trump ka nyonyi akeme bela jele dala gweseye akoni nake doko kungeli ngono bli inafa kunvongu mechogomi kasabu ka ukurume ngasiga foite ala Donald Trump ni Vladimir Putin na nyonzoro Victor Orban ngafola akobela jele ba donka fo amagule ya chugo irisiu ni Amerika jamana de na nyonyi irisilani Amerika jamana ka nyonyi minganga ke Hongrie aleka jamana kono fa la Budapest adoko cheradi nonte amabuamu kokuma aleba nyini Nazarala tomba Union Européenne jamana nyema to ufe ukaje kulukono kumi yato Amerika jamana nyema Donald Trump shinaki nyeshi Vladimir Putin irisala jamana nyema mo kakuma nayi Nazarala tomba Union Européenne ma nyemo ku fene keni Vladimir Putin nye ukana salia ukana nyugu yerela ukano fle inafo jomaya laje indoko cheranga laje mabo amo Vladimir Putin ngunye ajira Octobre kalo tilemuga ani saba kafo Hongrie duguba Budapest kake laje era keyoro ye ani Donald Trump che ko Donald Trump yere de udajira ela Donald Trump yere saratika difana kafo laje inake ngatise ka eteli yala de ba watafe akake laje nafanda de ye kafo yonzoro ankumana besegena katika jamana kono fema boro Donald Trump tafe laje kake onanyona laje de Octobre kalo tilemuga ani flatemene Irisila ministri so menya shime irisila ni jamana warani yonja kwenye nyana bomo o ministri danga Sergei Ryabkov kofo fena kwenye ajira kafo Hongrie faba Budapest laje irisila jamana nyama Vladimir Putin ni Amerika jamana nyama Donald Trump che ala bebe sina
Mali alislamaw dusukun kaminen don ka kɛɲɛ ni imam Fode Sise ka fatuli ye n'ale de ye imama président ye an b'a dɔn k'a fɔ a ka suturali baaraw kɛra ka bɛn ni jumadon octobre kalo tile 24 Korofina ndolanci kɛnɛba kan alislamaw caman de tun bɛ a kɛnɛ kan Alihamidu Badeni Buya Kulibali ani Abdoulaye Jara tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Kullu nafsin zaikatul maut nin kelenkelenna bɛɛ bɛ saya nɛnɛ o siratigɛ la dabama ka wele sera an ka diinɛ cɛba dɔ ma o mun ye a ka ɲɛnamaya bɛɛ di diinɛ o bɛ se sankɔrɔta sɔrɔ cogo min Mali alimamijɛkulu limama o ma ɲɛmako don El Hadj Fode Sise n'ale taɲana ka bɛn ni araba ye octobre kalo tile 22 san 2025 Mali alisilɛmɛ diinɛ jɛtura caman taabolo ma bɔ taabolo la olu yera a ka janaza kɛnɛ kan Korofina ndolanci terrain sanfɛ alisilamaw bɔra iko dakɔnɔ ɲi fo ka taa bila jamana in a maaba caman na iko minisiriw janaza seli kɔfɛ alisilamaw sɔrɔla ka diinɛ cɛba in sɛnsɛn ni ka a dayɔrɔ laban sɛgɛrɛ suturali kɛyɔrɔ sotuba kaburu don cɛkɔrɔba nin ka saya a bɛ maa da ala ko la ni ala ko tun bɛ bolo barika la a bɛ dɔ fara a barika kan i b'a dɔn fana ko ala ko ala ka diinɛ ye ala yɛrɛ de ta ye sinon ne tun ye silamɛya nin kɛ maa ta ye ko masakɛ dɔ ta don nafolotigi dɔ ta don walahi Muhamadu Fode Sise tun tɛ sa jɔyɔrɔ b'a la bi ala ka diinɛ na dusukun ɲɛnama b'a fɛ bi ka ala ka diinɛ yira maaw la ne y'a sɔrɔ ko dɔ ka société de tun ye silamɛya ye a tigi tun tɛ bolo bɔ Fode Sise kan fiyewu mais déjà que ala y'a bolo bɔ ala kɛra kan sallallahu alaihi wasallam fɛn tɛ bonya bilen ko ala b'a jigi da min kan n'a fɔra alimamu ka alimami Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ Mali yɛrɛ bɛɛ alimamu ka ɲɛmɔgɔba de ale ye e bɛ se k'o sɔrɔ cogo di lɔnni de b'o kɛ ani jiko ani majigin ani i bɛ dilanni min kɛ société kɔnɔ i nɔ o de bɛ nin bɛɛ di ne yɛrɛ ma teri ka fɔ mɔgɔ ma k'i ni bɛ taa ala fɛ yen i bɛ kunbɛ cogo min sankolo kɔnɔ k'an da dɔ la o ma teri ka kɛ karamɔgɔba dɔ fatura arabu jamana kan yen ko Karadawi Yusuful Karadawi o fatura ɲɛ kasida dilan a nana an kunkolo la ko sankolo kɔnɔ malikiyaw b'a kunbɛn i n'a fɔ an b'an ka président kunbɛn cogo min na bi kɛnɛ kan fana a nana an kunkolo la ko Fode Sise mɔgɔ min ye insha Allahu i b'a sɔrɔ malikiyaw b'a kunbɛn sankolo kɔnɔ i n'a fɔ an b'a ka masa kunbɛn cogo min na limama ɲɛmaaba an ka alimamu Fode Sise maa dɔ mun a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a y'i jɛniyɔrɔ fin diinɛ in o sabatili sira kan a ka wulikajɔ dɔ bɛ ko tɔɲɔgɔntala ko fɔ diinɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la ka bɛn ani kolusuma sabati ani ka alisilamaw wele ka taa kelenya ma i n'a fɔ alikuranɛ b'a laɲini cogoya minɛ wahtasimu bihablillahi jami'a wala tafarraku aw ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na aw kana farafara imam Fode Sise diinɛ jogobaw matarafaba sariya kan caman fɔra janaza kɛnɛ kan a dɔnbaw fɛ n'olu y'a jira k'a fɔ ko bɛn kanuba don ɲumanya caman kɛba yɛrɛmajigi ani fonisereya masa ni diinɛ cɛba in tari da n'a ka jogobaw ye ni ka Mamadu Mantonw to ɲɛnɛfin tɔnba min bɛ yen n'o ye Mali alimamu ka tɔn fana ye o sigili la an b'a dɔn cɛba minnu ye duloki bɔ k'a da u la n'o ye imam Balakale ani karamɔgɔ Amadu Bile ani Sheikh Ismail Daramew Sherif Sonadan Hadraw ani Fode Sise olu de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔnnaw kuma ca ani El Hadj Yusuf Jaabi ninnu olu de maa fɔlɔ ye minnu jɛra ka duloki bɔ k'a da pour que ka limama kisi Balakale kɛra limama président fɔlɔ ye Balakale fatulen kɔfɛ Yusuf Jaabi de nana o fatulen kɔfɛ limama président de dira ale ma ale ye limama président sabanan de donc bi an bɛ a fɔ n'ala ye ale miniji dɔgɔya a ye si sɔrɔ si ɲuman ye mun ye si min y'a bɛɛ kɛ ala ko baara alimamiya mɔgɔw cɛ bɛnni ni mɔgɔw kan bɛnni jamana basigi jamana kɔlɔsumani cɛkɔrɔba in hali a jɛya a bɛ maloya ma ani maa si kabini an kɔni y'a dɔn fo bi an bɛ deli k'a mɛn ko ale maa dɔ bɛ ɲɔgɔn na. mɔgɔw ka ko faamuya tɛ kelen ye saya tɛ kojugu ye sa feere kun waleya kun
ini yang bɛ fara ini dɔw bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn saya ni dɔrɔn de a ye waati min kɛ diinɛ baara samiya tɛ tilema tɛ fonɛnɛ tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ka cɛkɔrɔba an bɛ dugawu k'a ye ala ye jarabinaw saya a yɛrɛ ma don gɛlɛyara karamɔgɔ ko don gɛlɛyara ala ka limaniya di an bɛ serifula fo o y'a fɔ ko Hayidara bɛ taama la o ye a ka folikan fɔ an b'a dɔn ni daruya tɛ nin tɛ fɔ a kɔ an yɛrɛ b'o kalama an bɛ foli kɛ a tɔgɔ la surakaso fila tɔgɔ la ɲare tɔgɔ la ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a y'i yɛrɛ kɛɲɛ bɛɛ ma i y'a den ye a y'a yɛrɛ bɛɛ ma i y'a dɔgɔ ye a y'a yɛrɛ bɛɛ ma i y'a kɔrɔ ye a y'a yɛrɛ bɛɛ ma vraiment a sɔnna silamɛya in an ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ piri kun bɛ yan n'a kun kɛra mɔgɔ ye a b'a fɔ k'an ka fara ka bɔ amipi la amipi a président bɛ yan bi Siyaka Tarawele Elhaja Siyaka Tarawele a bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan bi mais a ko an n'olu ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani amipi an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na Haut Conseil islamique a fana b'o cogo la a ma sɔn ka baara foyi kɛ Haut Conseil islamique kɔfɛ donc silamɛya baara o baara alimiya baara o baara a tun bɛ ka kɛlɛ min yɛrɛ kɛ o tun ka bon n'a bɛɛ ye a ko alimamiw dugutigiw olu y'u ka dugutigi badiji sɔrɔ k'a don u kan na donc maintenant alimamiw ta ye jumɛn ye a y'o kɛlɛ kɛ k'o ɲɛ sɔrɔ président k'a signé k'a fɔ ko ka badiji di alimamiw ma o fana ka kɛ bonya ye alimamiw bolo n'u sera yɔrɔ min na a ka dɔn k'a fɔ ko nin ye Mali maaba dɔw ye a y'o kɛlɛ kɛ a y'o gagné mais a tɔ tora a ka dilan sa ka di an ma an sigilen b'o la hali o don o bɔra Usmani Sherif Madani Hayidara fɛ yen a kuma la komi ale ye Haut Conseil islamique président ye ale de bɛ silamɛw ni fanga cɛ u sera kuma ma ka kuma f'a ye a fana sera fanga ma a y'a ɲɛf'u ye u ko k'u b'a kan ko ni ala sɔnna ma u bɛna u ye dugutigiw ta di cogo min na u bɛna alimamiw fana ta di ten donc an sigilen bɛ k'o makɔnɔ vraiment an b'a fo ka a bɛ yɔrɔ min na bi a taara a da an bɛɛ lajɛlen bɛ tugu a kɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ye mais a ye Mali bila ɲɛnafin na ka alimami bɛɛ lajɛlen bila ɲɛnafin na ka Bamako bila ɲɛnafin na e n terikɛ a ye wajurikɛlaw bɛɛ bila ɲɛnafin na a n'a ka kumakan magan a n'a ka kumakan duman a n'a ka sabali n'a ka Imam Fode Sise n'ale kun kɛlen do k'i pari diinɛ jogobaw ani alisilamɛya ka laɲiniw na a taar'i da k'a si to san 80 ani san 3 la janaza kɛnɛ kan fɛn min ye alisilamɛw ye o ye damakasili caman kɛ ni k'a ɲɛsin dabama ma taba ala ka dayɔrɔ nɛɛma o kɛra ni alikuranɛ kalan ye dalayilul khairat ani alawele caman wɛrɛw o la san an b'a fɔ alimamu ala k'i dayɔrɔ nɛɛma ala k'i i bisimila a ka arijina fɛrɛlen kɔnɔ n'o ye jannatu firdausi ye amina rabi ala ko o dugawu minɛ alihamidu o badeni ali bi an bɛ to fatuli kɛnɛ in kan an ka ɲininikɛlaw y'u ka kuma galamani tɛnku maa wɛrɛw la an ka ɲɛmaadɔw fɛ a y'a si bɛɛ lajɛlen kɛ silamɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na u bɛ kan kelen fɔ cogo min na u bɛ kɛ kɔnɔba kelen ni ka biw fɔ k'u ka diina nafa k'u ka jamana nafa walahi seku ye baara k'o la n b'o seereya a badaima t'a fɛ ni diina baara dɔ ye n'o gɛlɛyara a b'o nɔgɔyala de fɔ e yɛrɛ siranya min b'i la a b'o bɛɛ lajɛlen ban donc an tɛ kuma jɛn k'a fɔ ni Mali silamɛ bɛɛ fɔli ka fɔli ye an ka maaba minnu bɛ yan minnu bɛ diina baara la k'a daminɛ an ka minisiri la k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn minisiri minnu nana n'o ye diina baara kɛ n'o ye baara wɛrɛw kɛ jamana tɔgɔ la k'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn u ye silamɛya bonya u y'u yɛrɛ fana bonya ala k'a n'u bonya anw yɛrɛ ka directeur o de do a y' anw kalan kabini an bɛ misiri kɔnɔ ka tila ka na an kalan nin tɛrɛnba in na nin tɛrɛnba in na an bɛ karatabugu de kɔnɔ a bolo fo ka taa an bɔ yen ka na an bila misira k'an ka kalan tɔ laban yen an b'a fo an b'a ɲini Alahu taala fɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa ka an ma a jɔra silamɛya jɔyɔrɔ la a jɔra alakira alayhi salatu wa salam a jɔra o jɔyɔrɔ la a ye mɔgɔw la kala a ye bɛn don an ka commune kɔnɔ a ye lafiya don an ka commune kɔnɔ anw ni an ka misiri kabini a jɔra fo ka n'a bila bi la kɛlɛ ma k'a kɔnɔ mankan ma k'a kɔnɔ ni ko o ko nana
n'an y'a sɛmɛ a la a b'an bila sira ɲuman na. Ni k'i b'a ka kubariya bɛɛ fɔ an tɛ tila bi. Maa minnu fana kɛra sababu ye ka kubariya ninnu lataa ɲɛ Ala sira fɛ an tɛ tila bi. O tuma an ka laɲini ye min ye an ka bɛɛ fo an ka barikada Ala ye a ka kɛwale ɲumanw na. An ka a ɲini Ala fɛ a k'an bɛɛ ka sini dilan. Conseil communal tɔgɔ la, population de la commune 1 bɛɛ tɔgɔ la, ko an ka foli bɛ mɔgɔw ye minnu bɔra commune wɛrɛw la ka se an ma yan ka n'an dɛmɛ an kungo la. Ko min talen filɛ an fa don, an baarakɛɲɔgɔn don. Mairie mago kuma na jɔ a la, diinɛ ko kuma la, fɛn o fɛn na a tun b'a jɔyɔrɔ fa. Mɔgɔ hakili sigilen don. Silamɛya i b'a ye a ka kumakanw na. Tuma dɔ la a bɛ kuma i t'a mɛn yɛrɛ ni mi i kɔlɔsi kosɛbɛ. Mɔgɔ min majiginnen don. Cɛkɔrɔba kun ka ɲi, silamɛya baara, adamadenya baara, majigi baara, a ka sira tɛ diɲɛ fɛ. A ka misiri mɔgɔw bɔra k'a tando. Ni ɲɔgɔn de ka ɲi ɲɛmɔgɔyara. Hakikatan fo de misaliya bɛ bɔ n'a ye. Silamɛya kun kɔrɔtan bɛ n'a ye, jamana kun kɔrɔtan bɛ n'a ye. An y'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ a la, Ala ka yafa a ma. U bɔra ka témoignage min k'a ye sisan, aw mun ye alimamuw ye, témoignage min bɛ kɛra k'a di ale ma. Ko depuis a ka misiri bɛ fo bi ko mankan bɛ k'a kɔnɔ. An ka kɛ sababu ye ka Ala sutara, ka Ala kira sutara, ka diinɛ sutara, ka an yɛrɛ sutara, ka jamana sutara. Misiri ninnu ka bon mankan ma. Misiri ninnu ka bon mankan ma. An bɛ Ala fo ka Ala barikala. Ala min sɔnna silamɛw ka ɲɛmɔgɔba dɔ sara bi ni kunkɔrɔta ye ka di an ma, an mun b'a kɔfɛ. An bɛ kuma n'an da wagani ye k'a sɔrɔ lebu tɛ an na. Imama secrétaire général ka kuma la a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma hali silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ma an ka ɲɛmaadɔw fɛ. An bɛ foli ni barikada ɲɛsin an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye. Ka da a ka jɔyɔrɔ ka Ala ko la, ka da a ka jɔyɔrɔ ka diinɛ ko la kɛrɛkɛrɛ ma ayiwa an ka commune kɔnɔna na. Ne yɛrɛ min fɛ ne ye ka kuma aw ɲɛ kɔrɔ ayiwa bonya de bɛ n'a cɛ, bonya damatɛmɛ. Ayiwa Ala ye n ka ko diya ye, Ala ye n bonya don a bolo. Ne min filɛ nin ye ne ye ayiwa an bɛ ɲɔgɔn kalama bi ko tɛ. Ne ka mawulu fɛn o fɛn bɛ kɛ an b'a ye a bɛɛ lajɛlen na fo n'a sɔrɔ ne darula b'a la wa n ma fɔ a diinɛ kɔ a si la. Ne y'a wele ka banni ko ɲɛfɔ a ye ayiwa a ye a hami ka a ye dugawu kɛ. A ko télé bɛ na ka na baara in bɛɛ lajɛlen kɛ inshallah. A ye layidu min da a y'a dafa sabu ka d'a kan a ye layidu dafa b'a la a bɛ layidu dafa. A y'a fɔ cogo min a y'a kɛ ten Ala k'a sara hɛrɛ la, Ala ka sara hɛrɛ la, Ala k'a baraji min k'a kɔnɔ. Télé Ala ka barika don a la. Télé in tɛ ale ta ye koyi, télé in ye anw silamɛw bɛɛ lajɛlen ta de ye. Télé a jɔyɔrɔ min b'a la diinɛ kɔnɔna Ala de kelen b'a dɔn. Wa a bɛ nafa min ɲɛ an ye Ala de kelen b'a dɔn. Ala ka télé Ala k'a taa ɲɛ, Ala ka barika don a la. A baarakɛlaw Ala k'a n'u sara hɛrɛ la, Ala k'a n'u kunnaja, Ala k'a n'u dɛmɛ. Ya Rabbi a sabu bɔra ale de min na Ala ka barika don a la, Ala kɔ Ala ka n'a dɛmɛ, Ala ka wasa da n'a ma a diinɛ baara la, cɛsiri b'a la cogo min na hali bi Ala ka wasa da n'a ma la. Ala k'a n'a sara, Ala k'a n'a kunnaja. A diyara n ye a bɛnn'a ma wa Ala ka a diya bɛɛ lajɛlen ye. Nin y'an bɛɛ lajɛlen kuma y'a ka hami ye. An dalen b'a la ka fɔ ayiwa a ye min kɛ nin ye o y'a ka kɛta a ye dɛmɛ min fana kɛ an y'a dɔn k'a fɔ a n'o kɛli ka kan Ala k'a sara hɛrɛ la. A dogola a bangenen Ala ka ayiwa a sara bɛɛ lajɛlen la. Ala k'a n'a kunnaja, Ala ka a n'a dɛmɛ. Sala ala Muhammadin. Amina Rabi Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma
o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an ni ce aw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma